Aw ni ɲakuma somɔgɔw kori baasi tɛ yen nse bi baro est-ce que aw hakili bɛ nin misiginin na est-ce que aw hakili bɛ nin na mun hakili b'a la aw ka fɔ ni yani k'a daminɛ donc sisan an bɛna bi baro kɛ walaha de kan walaha wa ne ma se ka ne t'a dɔn walaha in a kɔrɔ ye mun ye donc comme ne ka bamanankan jɛlen tɛ kosɛbɛ donc ne ye n balimaw ɲininka ka n kɛrɛfɛmɔgɔw ɲininka ni mɔgɔ min b'a a kɔrɔ dɔn ne ma se ka mɔgɔ sɔrɔ mun b'a kɔrɔ fɔ n ye donc aw minnu bɛ ka ne lamɛn n'aw ye walaha in kɔrɔ dɔn aw bɛ se ka ɲama k'a bila commentaire la walaha kɔrɔ ye jumɛn ye donc au moins n bɛna dɔ fara n ka dɔnta kan awɔ n t'a dɔn hakili t'a la a kɛra san mun na mais image in kɔni image qualité b'a yira k'a mɛnna image qualité b'a yira k'a mɛnna mais ne bolo ni walaha a ye Mali cinéma na sankɔrɔta a ye Mali cinéma na sankɔrɔta kun jumɛn na ne b'o n'o fɔ aw ye pour moi ne bolo a y'a la sankɔrɔta parce que kuma caman b'a la surtout politikoko kuma ninnu Balamusa tilew la a kuma caman fɔra mais depuis Balamusa ninnu ka filimu na est-ce que walaha de tun tɛ fɔlɔ ye année 90 kuma ninnu kuma la parce que kuma minnu fɔra walaha kɔnɔ donc et puis a bɛ dɔ de bɛ fɔ bɛɛ ma quoi k'a ta politigiw la an ɲɛmɔgɔw fo ka bila population na bɛɛ de bɛ taa sɔrɔ a la dɔ de bɛ fɔ bɛɛ ma parce que bɛɛ de bɛ problème kɔnɔ parce que bɛɛ de jo tɛ ko dɔw la donc dɔ de bɛ fɔ bɛɛ ma non ne yɛrɛ kɔni a tun bɛ se ka diya ne ni so dɔ tun bɛ yen production so dɔ tun bɛ yen ka série in reprend ou bien mɔgɔ min yɛrɛ ye série kɛ est-ce que Boubacar Sidibe tɛ hakili t'a la bilen donc mɔgɔ min ye série in kɛ a tigi ka segin série in kan k'a bila Mali contexte la bi bi in na et puis 2021 imaginez-vous 2020-2021 wala version a n'a image ɲumanw bi image numérique ninnu olu la aw hakilina ta bɛna kɛ mun ye maison production dɔ de kan ka walaha ta tan mais k'a ta comme Boubacar Sidibe y'a kɛ cogo min na parce que tellement que acteur ninnu kun non y a pas deux quoi u kun bɛ s'u ka baara la foyi de kun t'a jɛ foyi donc acteur n bɛna dɔɔni dɔrɔn de fɔ aw ye a histoire a bɛna daminɛ cogo min na donc acteur principal ye Amion u y'o tɔgɔ da ko Amion Diko donc Amion Diko ye mɔgɔ min ye cɛ min don cɛ min danayamɔgɔ don et puis baarakɛla don donc et puis fɛn b'a la principe b'a la donc mɔgɔ min don fɛn ka d'a ye quoi sariya ɲuman ka d'a ye et puis ka baara k'a kɛcogo la o de ka d'a ye donc sisan Amion furulen no muso dɔ ma et puis mais u dɛsɛlen bɛ ka den sɔrɔ donc sisan buramuso kɔrɔba peresera buramuso fitinin kɔrɔ donc ale fana bɛ ka den fɛn pour que ka den forcer un peu pour que u ka muso filanan ta den dun pereseren tɛ denko la mais musokɔrɔba k'ale bɛ fɛ k'a denw ye ko yani a ka taɲa donc o kɔni o problème bɛ hali bibi in na an bara o problème sugu bɛ bibi in na an bara ala n'a ka ko donc an kan ka miiri et puis k'an hakili to fɛn dɔw la donc o ko kɔni en tout cas an ma évoluer o ko ninnu na dɛ halisa o ko de bɛ sen na bi en tout cas a série in na mɔgɔ caman acteur caman ni actrice caman de b'a la et puis u bɛɛ de ka jeu de ka ɲi quoi u bɛɛ de ka jeu ka ɲi donc mɔgɔ dɔnnenw caman b'a la et puis minnu yɛrɛ bɛ minnu dɔnnen kun tɛ a kuma la donc fɛn yɛrɛ kɔni a bɛ kuma bɛɛ de fɔ société kɔnɔ kuma société entreprise kɔnɔ ko kuma du kɔnɔ kumaw ani politique ko kumaw nin bɛɛ de bɛ walaha kɔnɔ et puis walaha kɔnɔ passion b'a la
fagaliw b'a la kasiw b'a la sondiya b'a la et puis trahison b'a la non ne yɛrɛ kɔni bolo ne y'a classé en fait film minnu kan ka lajɛ Mali ko la quoi ne y'a bila olu de la non et puis acteurs ninnu ils sont bons et puis expérience caman de b'u la image kɔni a filɛli ma nɔgɔn dɛ bibi na a filɛli ma nɔgɔn bibi na parce que an ka image numérique ninnu donc olu y'an fɛn dɔɔni donc n'i b'a lajɛ a ma nɔgɔn parce que image fɔlɔ imagew de don quoi mais vraiment ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka scénario duman lajɛ Mali film na wala kɔni o ye ko ye i bɛ se ka film min lajɛ i b'i concentrer quoi i bɛ ɲinɛ image kɔ ka histoire lajɛ quoi ka histoire lajɛ et puis ne yɛrɛ kɔni fɛn fɛnɛ diyara ne ye musikinin diyara ne ye a daminɛ kuma a daminɛ musikinin kɔni parce que ne bolo a fɛn min don a bɛ mɔgɔ la don kosɛbɛ ne yɛrɛ kɔni kuma bɛ ne y'a mankan mɛn dɔrɔn fo n bɛ content n yɛrɛ ma fo n bɛ content n yɛrɛ ma en tout cas aw yɛrɛ hakilinata kɛra mun ye wala ko la aw bɛ ɲa ma minnu y'a lajɛ a ye n'a fɔ n ye minnu m'a lajɛ franchement a ye ta lajɛ parce que ça vaut vraiment le détour quoi a ye ta vraiment a lajɛ parce que film min don c'est très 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 intéressant et puis fɛn bɛɛ de b'a la ingrédient bɛɛ de b'a la film duman ingrédient bɛɛ de b'a la donc bi baro tun bɛ wala de kan donc ne b'aw bila yan fɔlɔ a k'an bɛn don wɛrɛ awɔ donc a ye soin ta aw yɛrɛ la dɛ covid in bɛ hali bi a kana ɲinɛ a ka ninnu vocaliw partager et puis aw kana ɲinɛ fɛnɛ dɛ n bɛ ka review fɛn fɛn kɛ a playlist bɛ n ka YouTube sanfɛ donc a bɛ se k'u lajɛ directement a bɛɛ donc wala fɛnɛ o playlist disponible don donc a bɛ se k'a lajɛ k'a ta début fa fin donc n'aw tilala a ka commentaire kɛ awɔ o de tun ye bi baro ye donc a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ